Ma vie, mon bébé, mon amour. Mon amour. Elle est venue me voir. Flenny, faut y aller. Où vous m'avez frère restaurant. Mamu Mariam Bala mi kisira koi. Mamu tiara nyumana ni beka chaima. Ni beka chaima. Ani ala jora iye. Ni bebe teme ika. Ne dalen tora sanga moko ka appelle ni la wili. Téléphone be sonné ate jo. Foka kalaya. Ay moko yere tatera yere ka famille bede ne wele parce que ne be voyager là. Yaliku ya nyeri su fambe mube Mariam Bala ko Mariam Ba ni asoro ne yere kungulu chauffeur fa misranga de réseau kono alhamdulillah ndona ka ye ka ko foita la ka elle se porte bien ala ka ki machi awo mi ni ngani ya intaka nyeshi ma nasoro ka le tinte sa mantoro ngale be sa aya fo emima era titoya nera titoya anshi titoya nga ita do masile ala ka ni son sila ala ki kisi nkoro ala ki kisi halala ke yere wolo ke mogo mi ya disi gosi ne bara yake ele be kwaneya wane be dubabu ki yede Mariam Ba lagare ya rabbi mai mo ni galoni deka ala ka nagasi kira ka nagasi bingini bagaga mai ni galoni deka ala ka on nagasi kira ko nagasi mamu nagasi ala ko nagasi ala ko ke yeko sabai dia fara la haraka ah oui ça veut dire quoi ça auka bambara makata mugalo wale golonta saya galonta kata noro musola ka mogo dusukun chun kono moi même je sais intégrer je suis choqué awa je suis choqué ne wala fo ne ma côté vigni na TikTok sans fait non ne ma côté vigni na TikTok sans fait ne ma côté j'aime na TikTok sans fait moi j'aime fou moi j'aime gaba ne be ngabara là moi mon travail c'est bon ne ka bara le be war donner kun ka TikTok ti war donner ne kun ah oui ne ka bara kan wasi jikete ke wala be war donner ne kun ne ma ko TikTok vilaw mais danga den do le be wulu bana bara ma fa den sago den do bana nuka hal ni Mariam Ba sara Mariam Ba to ko soro awo hal ni Mariam Ba sara bi de Mariam Ba to ko be fofo la hara jodo hal ni bingini sara bi bingini to ko be fofo la hara jodo abe foko Mali artiste do le tun tora Mali kono ka Mali drapeau ta ko yo tleke ko yamba donc danga den aba yere sigana de saya e beje awo saya e beje ye jugu galonda madawo e yere be satigi be sawo mais ala ma mogo faga ke mogo ti se ka mogo faga ani tola ne da me chorno le dala so ma daina ko tala yele étage sans fait ko kat entigi ala itanya nyini ka foba Alaniche. Pharmacie à vie. Ah, Alaniche. La place. Chi. Kabako. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mugere bisi ka galu façon tike ka buita kono tu. Alors. Ne reta la darla ere ne dia mogoy. Ne te araba de yere ya dia ye nta fe. Ala ka dia ne boli ko. Nin diara ala e kaba abana. Araba de mogoni. Femi te chia bo adako no. Oh, kadianya be munya yelema. Ha? Sani be bori wuya ko ite bori chiyan ko wa. On me bori chiyan ne ko ante bori wuya ko sa. Mo da kante foye ala. Abda site ka galon jugu tigete ka la walidena. Ka faniya batigete ka lala. Ko dara do aya bongono. Wati dola erotunga alaboko ka bonjeni. Ah Mariam Ba yako franchement yako. Ya dongrilani ama bende.